Malian ambura ka kuna foli soro. Ko masami alaye. Ko Assimi Goïta les terroristes. Ko masami alaye. Ko suro aye wawre katara irishila. Kairala ka foyana de quel niveau de lâcheté Assimi Goïta il est. Ambura ka kuna fola min soro. Kuna fola jonjon. Ninga bo anga sursu bolo. Ama fo munu ma nangle ko whistleblower. Anga flefielaw. Munu be informé. U bora ka foyana ko kunu suro Assimi Goïta abola kabo Mali kono. Masami alaye. Il a été escorté par l'avion de l'armée russe. Risuka avion. Uka Sorosuka avion. Masami alaye ori nanaka Assimi Goïta ta. Kalabo Mali kono. Ka klaka escorté ni Sukhoi pour que akatra risila. Masami alaye na onfa jamana desera ka sen niveau de moi. Masami alaye Malika wari de bedini na. Masami alaye ni wari malen donga na folodi. Mamina abeka foko malen donga wardi ko ka plaki ke moto la. Wari mi me dire silama. Pour que seka na ninta ka escorter. Ni a wari kono bi abe Mali nyama be fra. Masami alaye c'est aussi bas que notre pays est devenu. O follow flora mune. Masami alaye abe jamana bla ala ta sara jamana kono diuna. Kaira jamana bela ko atigre no Mali ka ce niveau mima. Mais ni manga barana ni ta chien follow ka buli. Mais ne a fo aw yana kunu mo ne ka kunu show la je. Abetane ka show aba la je. Ne o fa yana ne be ka kuma ba sebeni. Ne ko awma. Mu alni binama kala bla senga. L'économie va lui faire péter. Aw tene ka kuma la mais ne mo kala ni aw yete ne tato la barola. Ete mo siga bla kula la bardi barakela di la beni kuranete. Ka galon tiga awi aten na fa foya de. Tien se be kala ori tai. Ki pala e jedan domina. Bla kuruma de le ka diamara. Be malien kono ko bla kuruma se ka diamara. Mania kera bara de. Ne malien ne et je suis fier. Mais moi dans ne be yere ngam fashiala. Mounia en soro, qu'est-ce qui nous est arrivé? C'est-à-dire, il va jeter mina Amérique ko baro do be ko McDonald's. Ou be burger de glan sandwich quoi. Ka sogo jeni ka ke buru kono quoi. C'est-à-dire au bararo là quoi. Yani ka ta quoi. Fika ke mo nyana mari pour ka barake buru. C'est-à-dire sandwich be glan ro mina quoi. Ala mere. Kuma me diga ola, neka kuma nu be diga ola. Mais me ka tiere fo nyana. C'est-à-dire aya were ke mo la ngolo ne quoi. C'est-à-dire d'une manière qui ne peut même pas être expliquée. C'est-à-dire anya tanga be point yere kan tia ko su bela. C'est-à-dire Américain ni dimsen be santan drula. Abe bala dem na santan dru Américain na maso ko yamburu yae. O bararo la quoi. C'est-à-dire yani ka bara in soro quoi. C'est-à-dire mo nyana ma dimsen ni black kuro de ala black kuro santan dru. Abe ke santan dru black kuro nyana mari pour que bara ka McDonald's kono. C'est-à-dire o te son komi ma quoi. Mali sura sube ko de ke Mali kono. Mali best nyana. Che emoro anya mama ko toro. Emoro ay chida nga jamana nyala. Emoro Mali jamana mo Mali la maria. Ne taro mo se ka ba ifashiala. Ka ba ifachamana la. Ti fa jamana ke bulu ko fei. Ka tige ifashiala. Ka tige ifashia diuna. Si ka seni ni mo ni ku ya fone yana. Ko ne balo le je kono. Ko ne ku me mo ye je kono. Ko min tigele no afashiala ka jamana la ka se Mali ma ne ma de ka ide pala inda. Osami alaye jamana mi kono. Assimi boka fo mo ko mo nda alema. Kaklaka ni avion le for war for nyana wallahi be ni manasik alam jamana mi kono kata ni bulla mun ni setu ni de bali tué ko fulu ni kan ne ka kuru taka noru ko mutola wasami ala dowrete ne ko aw mangu Assimi Goïta be ka préparation de la paix ka poli abe boli donc a flanier ka jamana blaka sans dire rien au pays malgré quoi qui va montrer en Russie c'est n'est que du apolla de bolego. Na sengana salam lafia, na ma sengana salam lafia. Mais la réalité est quoi? Il doit avoir au moins un peu de respect pour le peuple malien. Jamana ka word de babulu. Au voyage là, ça doit être dit au peuple et ça doit être officialisé. Le Mali, Massami Alaï Mali tie blakourtoué.
mais masa min ala ye ni Assimi Goïta bɔcogo de ye ka d'a kan a b'a dɔn Bina ninnu bɛna dugu minɛ tile 2 in na parce que Bina t'a yɛrɛ sɔsɔ, Bina t'a dalakan sɔsɔ, a filɛ nin ka boli ka maliyɛndenw to tuguni pour la deuxième fois. Ɔrɔ deliko kɔni o bila ma nɔgɔ, mais c'est pas grave a ma bara anw na masa min ala ye Mauritanie ministre de défense nana Mali kɔnɔ a ye nana visite officielle la masa min ala ye u bɔra u kumana masa min ala ye Dawuda de y'u kunbɛn Assimi Goïta tɛ jamana kɔnɔ a bolila k'i dogo maliyɛnw bɔra kalama cogo jumɛn mɔgɔw ye Rusila ka avion de pantɔ ye avec secours donc o basi tɛ n bɛna kuma min fɔ Bina Jara ɲɛna Bina Jara i kɔrɔkɛ de don Dante ye Bina i bɛ ko bɛɛ kɛ i bɛ Mali aéroport i b'a minɛ i bɛ Mali donda bɛɛ i b'a bɛɛ datugu n b'o de ɲini Mujahideen fisabililahi fɛ ala na kira yɛrɛ kama Bina lamɛn ne t'i nɛgɛ Bina kana muru mɛn basu kana Bina maliyɛnw de ye n wele sɔgɔmada in na ko n ka bɔ ka video kɛ video in tɛ kɛ video jan ye n b'a ɲini Bina Jara fɛ o ni Mujahideen fisabililahi fɛ n b'a ɲini FLA mɔgɔw fɛ n b'a ɲini CFR mɔgɔw fɛ aw bɛ ko ko la a ye Mali aéroport a y'a minɛ aw k'a datugu avion tɛ jigin avion tɛ bɔ jusqu'à nouvel ordre n bɛ mun ɲini Mujahideen fisabililahi fɛ masa min ala ye a ye Mali donda a n'a bɔda a y'a bɛɛ minɛ a k'a bɛɛ datugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ masa min ala ye aw ka n'a ka fanga minɛ aw ka déclaration kɛ maliyɛn den bɛɛ b'aw kɔ c'est très très important c'est très très important kan ka kuma lamɛn ne ma nkalon foyi tigɛ aw ye yan mais n'an m'an ka kuma lamɛn ko parce que ko aw de ka baara ye marifa ci ye o fana a bɛ se k'o fana kɛ komi bɛɛ ni dɔnko don bɛɛ filɛ n'i ka dɔnniya de ye ne kɔni maliyɛndenw bɛ mun ɲini bi aw ye n'a ka Mali aéroport minɛ a ka aéroport datugu a ka Mali sanfɛla datugu a ka Mali dugumala datugu a ka Mali donda bɛɛ datugu masa min ala ye surasi batara den fɛn bɛ yen a k'u bɛɛ minɛ a k'u bɛɛ faga a ka Mali tribunal mɔgɔw bɛɛ minɛ k'a bɛɛ faga masa min ala ye a ka Mali datugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a ka déclaration kɛ a ka sigi fanga la ka d'a kan Assimi Goïta a bɛ boli de toutes les façons a bɛ boli ou bien a bɛ minɛ a bɛ faga komi Bina y'a fɔ cogo min na Bina ko madama a ka boli madama u k'a minɛ madama u k'a faga o masa min ala ye Bina ma tila kuma la yɛrɛ au bout de 3 jours Assimi Goïta bolila kunun ka bɔ Mali kɔnɔ sans dire rien au peuple malien donc l'heure est grave et Poutine an ka jamana tɛ Poutine ta ye notre pays n'appartient pas à Poutine nous les Maliens on s'emballe de Poutine la Russie n'est pas le Mali nous les Maliens que la Russie aille au diable que cela soit très clair. La Russie n'arrive même pas à gagner la guerre contre l'Ukraine. Donc il faut nous foutre la merde. Et bien, Poutine bara, Amoro de Poutine. Amoro de Poutine. Nous, on s'emballe de la Russie. La Russie est un pays pauvre. Moi, j'ai plus de 100 Russes qui travaillent pour moi. Alors, c'est que tout n'y glan ou gadoula. Allez, n'y c'est que glan Russie là. Là, un torsa, men jonga bararo do dala sa. Menga Russie ou ira ou la moune meka barakembo. Donc, on a bonya quoi. Il faut entendre bien une dabla. Mais mon faut Bina Nyana. Bina, voilà l'opportunité devant vous. Mais mon faut Flanyana. Voilà l'opportunité devant vous. Le peuple malien, on est en train de vous attendre avec les mains ouvertes. Aïna, Okana, Tamana Bemene. Encore une déclaration que, Massami, ala malien, Dembeba, on nous fait. Ne a fo on yana, on demandain. On a datunite d'oreille. Ne te galon traouillou. Assimi Goïta veut prendre tout l'argent qu'il peut pour fuir. Avec Boli. Assimi Goïta Boli et Djagouadi. Aïtanga kunu show la de. Kunu nya fo nga kunu show la. Nye 5 heures de ke show la. Ngo ma ngo worte malien. Ne ko ma ngo numéro te au fatroye, numéro te au patroye. Numéro te au fatroye, numéro te au patroye. Masami ala e fatiata o te numéro est replacé. Ne re kolositigi di. Astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, alhamdulillah. Allahu akbar wallahi alhamdu. Ne munni, ne islamedi. Masami ala ne be fatiata ala e. Mais fatia talite numéro remplacé. Malien ay ala to aka lafia ha. Aka koni ko futa ala ni erina. Aw kelime ka ala toro ka teme dantan fembe ka dungulu kan. Masami ala e ni ala e fendi ma ni ma mene ka nya ba mini la ka di mo gore ma mo mi mo bala.
masami ala ye jamana kono worte ekonomi te masami ala ye Sunjata Keita to ye ekonomi te Sumankurun Kante to ye ayake ala kama ko hina werela Assimi Goïta be boli de ni binama mine ka faga masami ala ye ekonomi ba mine mogo o jay to yininga masami ala ye sarakatala le monde n'appartient pas aux gens qui s'amusent avec le monde nafa foyi te barakebal la diɲɛ dugukolo kan mɔgɔ tɛ diɲɛlatigɛ minɛ ni sɛbɛ ye masa min ala ye tagaɲɛ foyi tɛ la diɲɛ kɔnɔ maliyɛnw ne bɛ ala ka baara la ne bɛ ka aw bilasira ni question ne ye san 30 kɛ ka ko min ɲɛɲini ne bɛ n sigi yan ni ko de fɔ aw ɲɛna masa min ala ye au bout de quelques minutes ne ye san 30 kɛ ka erreur minnu kɛ ka san 30 kɛ ka fɛn mun kalan ne bɛ n sigi yan de k'a di aw ma fisabililayi le monde n'appartient pas aux médiocres ayake ala kama ka dɔw kelen na maa min ka baara ye temi ye gɛrɛn na a pilasi foyi t'a la diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min ka baara ye nkalontigɛ ye nafa foyi t'o la diɲɛ dugukolo kan mali surasi ye mali la maloya mali surasi se ka foyi ɲa mali ye mali surasiya bɛ ci de k'a dilan tuguni mali surasi ye mun kɛ mali la fo ka diɲɛ wuli maliyɛn halala se ka yafa mali surasi ma a lajɛ kɛ Netanyahu filɛ ka bɔ ka mun fɔ nin ye kan Netanyahu filɛ ka mun fɔ e ni ala cɛ ni dusukolo fitinin bɛ mali surasi kɔnɔ e ni ala na kira cɛ Assimi Goïta ni Maliki Jaw bɛ si mali kɔnɔ ma bele b'a fɔ dusukolo fitinin ni dusukolo fitinin bɛ mali surasi kɔnɔ fitinin ne ma bele b'a fɔ dɛ ne ko miskara jarati wallahi n kan bɛ fitinin ne ma sari i b'a ko kɔlɔsi den kelen dusukolo fitinin ni kɔlɔsi kisɛ kelen ne ni kisɛ kelen dusu bɛ mali surasi kɔnɔ e ni ala na kira cɛ ni batara den terroristes ninnu bɛ si mali kunna après ce que Netanyahu a dit masami ala ye Assimi Goïta ni mali justice vagabond terroristes de lettres bɔ k'u ye tɔw kɛ jugé 20 ans sans mois a ma k'aw ɲɛna ka tila k'a fɔ o lettres kelen kɔnɔ ko il ne doit pas mettre son pied au Mali n faninba cɛ ala ka mɔgɔ jugé mali kɔnɔ k'a fɔ k'i ye san 20 d'a ma condamnation ka tila k'a fɔ o lettres kelen kɔnɔ k'a kana sen su mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka bo ci ka jamana la ka tɛmɛ nin kan ni ye nkalon dɔ la n ka taa bula yumal kiyama nkalontigɛ ye mɔla ye bakari dante den ma ni mɔgɔ bɛ se k'i fa jamana bɛ se ka kɛ nin cogo in cogo ye c'est ne yɛrɛ ne bɛ n sigi k'a lajɛ c'est à dire ne bɛ mɔni min na ne ye n sigi k'a lajɛ mun bɛ ka kɛ mali kɔnɔ quoi a b'i yɛrɛ ɲininka ko est ce que i su de tɛ yala la est ce que ala m'i soma yɛlɛma de quoi c'est à dire i se ka da la quoi i t'ali dessin animé la c'est hali ni bigi dir'i ma k'i ka dessin quoi a tɛ k'i ka dessin yɛrɛ kɔnɔna la quoi k'u ye san 20 di tɔkɛ ma o ko tɔkɛ min ko k'a bɛ coup d'état kɛ ko ni mali surasiw bɛ coup d'état k'a la mɔgɔ joli mɔgɔ 20 nin kɔ ka tila k'a bɔ o lettre kelen kɔnɔ o papier kelen kɔnɔ ko tɔkɛ min ko n'a bɛ san 20 kɛ mali kaso la ko a kana sensen mali dugukolo kan ne t'a dɔn nin yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na kaso bɛ sankolo de la wa kaso bɛ dugu jukɔrɔ de wa kaso bɛ yomal kiyama de wa kaso kɔni tɛ mali dugukolo kan on va dire tuma min na c'est-à-dire la lettre même c'est-à-dire tellement qu'il s'emballe du peuple malien la lettre n'a même pas de sens et on a tous lu il n'a vraiment pas école là il n'a faut qu'on n'a pas été il n'a faut qu'on m'a voulu sur ma dame faut qu'à classe ou qu'on a diplôme ɲini ka sianyana kalana ka sianyana leçon tala ka toma sena ali samara ko te kan sena ka ta kandigi la masami ala ali wori kun te kan bolo ka kan ga delisi la masami anga moto anga delisi kuma bolo ka ta boagi fadiga la ka ta kalange ina fuka mata école la masami ala ye ina fuko américain amata université la apena na krache ka na folo ta ka école sara américain des millions et des millions de CFA ka kalange kan kalange an bolo fuyi ay kalange kumi kama fa jamana bo fadin sagola ko mina ko kan bolo fuyi ha absika nyafo ibi sigi ki fa jamana nin tola
a bɛ komi k'i yɛrɛ faga e mɔra maloya ka bon a maloya ka bon dɛ masa min ala ye ka san 20 k'u ye tɔkɛ kɔnɔni n'a ye o san 20 kɔnɔ k'o kan k'o de kɛ kaso la ka tila ka kɛ o sɛbɛn o lɛtiri kelen kɔnɔ ko a kana sensu mali kɔnɔ ka yira bɛɛ la ka fɔ ko tɔkɛ k'a to a tɛna to mali la mais u b'o kɛ yɔrɔ min na masa min ala ye tɔkɛ min ni u ye nkalon min tigɛ ka da tɔkɛ la ko o ni mali sɔrɔsiw 20 ani kɔ k'olu kun bɛna coup d'état kɛ Asimi Goïta la olu ma juge olu ma Sanmogo Amadu ma a ma fɔ k'olu ka n'u senso mali kɔnɔ olu bɛ kaso la hali date maga la masa min ala ye nin kɛra mali sɔrɔsi bɛɛ sigilen ɲɛna plus de 100 000 soldats maliens a bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ nin bɛ ka k'u sɔrɔsi ɲɔgɔn na mali kɔnɔ e ni ala na kira cɛ ala kun kan ka mali sɔrɔsi dan ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan k'a fɔ ko duga bɔ an su kan a bɛ se ka jamana bɛ se ka lagosi ka se nin ma ou bien ne tɛ bamanankan de mɛn ne bɛ anglais de fɔ ne bɛ nin faamuya la tubabukan kɔnɔna la c'est-à-dire ne yɛrɛ bɛ fɛ ka maliyɛnw ɲininka quoi maliyɛn diya yɛrɛ ye mun de ye quoi c'est-à-dire quelle est la valeur d'être un homme malien ce matin moi je suis intéressé de savoir c'est-à-dire de quel niveau on peut manquer notre race n'a b'a fɔ ne ɲɛna ne t'a dɔn quoi ne tɛ ko bɛɛ dɔn moi je ne connais pas tout je ne suis pas le plus intelligent ni le plus doué je ne suis qu'un élève ne bɛ fɛ aw de k'a fɔ ne ɲɛna quel niveau de bassette qu'on doit arriver pour que on peut réagir et avoir au moins un peu de respect pour notre pays. An yɛrɛ kɔni tɛ parce que an t'a yɛrɛ bonya o kuma kɔni bɔra la mais an ka jamana min kɔni na an mamakɛw y'o to an ye est ce que an bɛ se k'o préserver an fɛnɛ denw n'a mɔdenw ye ala na kira yɛrɛ kama c'est une question de legacy ça dépasse toutes les analyses hein. C'est une question de legacy donc a y'a ye kun min na a kun bɛ fɛ ka pression ci maliyɛnw kan k'u ka wari d'a ma wari de tɛ yen wari banna a tɛna se k'ale sɔrɔsiw sara il ne pourra même pas payer l'armée malienne masa min ala ye macaroni banna macaroni de bɛ kɛ aw ɲɛ macaroni de la kayikaw ko k'u se k'ale na fɛn kɛ dinan la a ma foyi a la fɔlɔ n'i y'a b'a fɔ ko na halisa ji de b'aw bolo ni ji tigɛra aw la a b'a dɔn o de la ko ala ye kami ɲɛgɛn ne ko aw ma n ko ni Asimi Goïta ma bɔ fanga la joona joona n ko aw bɛna ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn sogo dun i n'a fɔ mun ɲɔgɔnna kɛra masa min ala ye Libéria ne ye nin fɔ aw ɲɛna a bɛ san 2 bɔ n ko n'aw ma Asimi Goïta bɔ yen aw bɛna ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn sin tigɛ ka sin dilan k'a dun n'a ma kɛ aw ka si bɔ n tigɛ kɔnɔ c'est l'économie. L'économie n'est pas malienne. L'économie n'est pas burkinabé. L'économie n'est pas du Niger. L'économie n'est pas AES. L'économie est finie. Les gens qui sont disciplinés dans ce monde, ni ala ye dɔɔni d'u ma u b'a ta ka baara kɛ n'a ye k'u matarafa ni k'a bugun ka ko ɲuman kɛ n'a ye n'i y'o kɛ k'i to lahara i bɛ kɛ waritigi ye n'i y'o kɛ k'i kɛ Amérique i bɛ kɛ waritigi ye n'i y'o kɛ k'i to Mali la i bɛ kɛ waritigi ye n'i y'o kɛ k'i to Japon i bɛ kɛ waritigi ye ça c'est la langue internationale n'i ma sɔn k'o kɛ i bɛ kɛ fantan de ye est-ce que a y'a faamuya aw tɛ baara kɛ mɔgɔ min tɛ baara kɛ o da tɛ diɲɛlatigɛ ko ɲuman foyi la aw ni diɲɛ man di maa min ni diɲɛ man di cette personne n'a pas de relation on vit dans un monde de relations. On dit dans le monde des corporates qu'on n'embauche pas quelqu'un qui est intelligent. On embauche quelqu'un qu'on croit et quelqu'un qu'on aime. Et on les rend intelligents. C'est-à-dire, Moni Momi Kadi, Moni Momi Ben, Mono de Baraka Nyon fait à Korodi. Jamana mi Diabekele, Oseka Fossi, qu'elle la blaco. Le cas du Mali que ces délinquants terroristes nous a amené, ça va au-delà même de l'économie. Parce que même pour devenir riche, il faut tisser des relations. Ne ne taara Mali la sini mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u réussilen don ne bɛ n gɛrɛ olu de la k'u kɛ n teri ye munna parce que olu ka terrain de don ne ka terrain tɛ
Ça, c'est d'être intelligent. Donc, nous donnons au terrain quand ils vont me montrer comment on manœuvre dans le Mali, au Mali. Et étant un homme d'affaires, je m'adapte. Masami alaye ebina ki ke die beka ka die bekele ka kolonta da die pela était ali président. Quelqu'un qui n'est pas légitime était président. Mugomila sigi yo kurita ke Mali kono siècle ka kurita ke Mali kono siècle ka kurita ke Mali kono siècle saba et zena ka kurita ke Mali kono siècle nani qui te bo fanga yere la qui était bo fanga la. Est-ce que Fab se ka do arma dena ka teme eka? Est-ce que mo se ka Malien de fana bani ni ka teme eka? Est-ce que mo se ka Mali do ka teme eka? Et au bela ka kila ka nga jamana na flo fefe dirima i sigi ni biche i ma se ka foyi fale ala donc wari bana wari tey on est que malien donga wuli ka kere ko jamana no fe yani aka saba ça soit trop tard ou sigile me koni ala sonama il n'a faut qu'on était selene te sou abe selene de abe selene abe sunine ni na mabo sola kundu klafe ni tene wulile 7h du matin à Amérique masami ala ni ten jole nga bara euro parking la abulo ko jiratige kulangadi. Le monde n'appartient pas aux bavards. Le monde appartient aux gens qui exécutent leurs idées. Qu'est-ce que le Mali a exécuté pendant 6 ans? Zéro. Au problème que le Burkina Faso. Le Burkina Faso face le même problème. Masami alaye Burkina flena galalen blue dala. Ibrahim Traoré fleni. Masami alaye ka mori chika taka Abidjan. Abeni dabaraba dia na wartabulo. Il n'a pas d'argent. Les vagabonds ne peuvent pas être riches. Les vagabonds ne peuvent pas être riches. C'est là avec la kaneka kuma be tiens signema. I wara mun karaw ya. Abe fedi ta blueprint kura créer génétique qu'on a là quoi. C'est-à-dire abe fedi quoi. Le Malien et le Burkinabé et le Nigérien veulent créer nouvelle blueprint. Mais non, on avait blueprint créé. Il faut amener le monde avec toi. Mais le monde n'est pas prêt d'aller avec vous. Donc à quoi comme le monde n'est pas prêt à aller avec vous, abe fait une nouvelle ordre créé. C'était ah oui. Et pour aller au nouvel ordre de votre agenda que vous voulez bluffer aux pauvres, il faut que le monde vous accompagne. Le monde ne vous connaisse même pas. Parce que vous n'êtes même pas légal à la première place. Même Donald Trump, il a failli qu'il y ait président à la campagne. Il a fait 4 ans de campagne à Krambien américain. Sans nani. C'était multimilliardaire de père à fils. Mais ah, il m'a déjoué. Ah, il m'a fait jouer. Et moi, il a fait non. On te bâchier. Il te fait non baladigé. On ferait te bâchier. Bon, on a fourré qu'on fait non pour me faire non vite on a quitté on fait que. Ka aussi au boubara kainte. Masami ala ka ala degun. Abe ala degun te met dans ta fin avec un budget de gros ka ben ala tie. Le Malien emmerde le monde. Je vous dis, hein, nous sommes devenus emmerdants. On emmerde le monde. Le Malien emmerde même Dieu. Vous avez violé toute la loi humaine. On dirait que nous sommes les seuls races au monde. Il faut que les Maliens donnent des chiens et Dieu de Goulouka. Ni Allah Tchemeka Tchele Fawena. Moi, je vis aux États-Unis. Le pays le plus avancé au monde. Ne pas qu'à Fawena. Mba aïna genyala. Ne moi moye Dieu de Goulouka na faut Mali a béni kourante. Chia bebe baraka ne boulou. Dieu chia bebe baraka bakar de boulou. Wallahi wa sote. Moi, je n'ai jamais vu. Ne be wori ni ne be on fait sans pisse ba ni ko. Ne ma dele ka Malien ñoy ñala de pala en dan domina Dieu ko la béni kourante. Ne ma deli ka mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min banna a yɛrɛ la i n'a fɔ ka anw je suis malien n bɛ k'a fɔ kasi de bɛ ɲini ka tila n'a bɛɛ ni ala na kira cɛ moi je n'ai jamais vu quelqu'un qui se déteste
plus que nous. Maye nyala di para indan. Chinois be barak ne bolo. Japonais be barak ne bolo. Indou be barak ne bolo. Masami ala irisi be barak ne bolo. Ukraine be barak ne bolo. Américain be barak ne bolo. Français be barak ne bolo. Chiate die du golo kan. Fona bora amazonien la. Munte barak bagar den bolo. Wallahi billahi lizi. Neni chiabe be siga boroke. Madelika malien yo nyela di pala indan domina. Peni Kurane de bembolo. Men kali Kurane la. Kabunga kalima men kala la ka donga fo konte kulanga la tara ka donga fo de quel niveau ko de flene mbolo men kali ala la ne be sira ala dinye ne ma deli ka malien nyugo nyela di pala en dan domina ne ma mo sie je ko mo mi banaire la na fo an parce que la vraie vérité est quoi on se déteste avec un sran ko mu fo de o dia ko problème yere en tant yere fedi ibo ni mo banaire la parce qu'il regarde donga fo ki banire la iba fo ki ba turu ta kada mo wore de le fait qu'on se déteste, on est en train de chercher des autres. Et nous allons chrétien, nous moufla kake mali kono kleflaina. Zamana mba ere bunya. Est-ce que ni kuma ere ni pasi banga tourner? Mujedi na fait sabri live de na bumakodi. Kataka mali kan de sunjata kata boka bikachi. Ka doa kono. Kataka surasu fo ina foko dabiya. Kera mali benyana. Ça ne fait que un mois. Kado kati kono. Ali surasi kele amaya anyela. Amake? Akira benyana. Au Kélé Assimi Goïta, à Boula, dans l'histoire d'un pays, comme président est Jamana Black, Jamana Kono Diunto. Ni Gelana Jamana Kono, président de Boki Jo, à Jamana Duni. Avec comme ni Moroduna, ni do de notre doutriga Dukono, doutriga de Joka Keleka Duni, pour défendre sa famille. Ça me allait Assimi Goïta Boula, comme Malien Diunto. Bina Bola, communication que, au bout de quelques heures, quelques jours, Assimi Goïta Flené, il a béou, il a quitté le pays. Mali surasu fait nord là, ils sont tous commencés à déserter. Masami alaye ka faram gorekan. Masami alaye ça ne va pas. Burkina Faso, Ibrahim Traoré, war tabulu. Waso nya fo WhatsApp groupe mo ngonu ngena. Uga ku ba ko soka hinu yela. Ibrahim Traoré TikToker ni. Ka tra docteur Sodo filmer nya sans fly sans sawaye. Ko obena banko 500 lits. Ka fambeke manaka foye. Faut bi Mohamed docteur So immigration. C'est faux et c'est archi faux. Masami alaye ubetaka gidron gratter kanani machine korowi ko ira mo la ko bina femme ke gidron a chité tien. Masami alaye kabeka izunu ndala a chité tien. A flane ka tirem blaka Alassane Dramane Ouattara Dougoula, mon père tonton Alassane, je salue mon père ici. Alassane est né fadi. Alassane Ouattara c'est mon père, tanti Dominique c'est ma tante. C'est des amis de Bakary Danté et Paki beaucoup paix à leurs âmes. Alassane est né fadi ka choukou ka dougoudier. Oui, moi, black, à Burkina Faso, Côte d'Ivoire. Avec Alassane Manim Plakourdin, un enfant de rien du tout qui a décidé d'être un voyou devant ce digne peuple. Je salue le peuple burkinabé. Je n'ai que de respect pour ce beau peuple. J'ai vécu avec des Burkinabés en Côte d'Ivoire. C'est des bosseurs. Moi, je n'ai que de respect envers les Burkinabés. Ne aventuré, ne tongrankiri. Neni wolofo balola Abidjan. Neni Burkina Faso, nitra Abidjan. Abidjan, siya sabari fakele mpakele Abidjan. Ivara ngolobele lao. Burkina Faso, wolofo, malien. Ita en bonyorona ere Burkina Abidjan. Donc moi, je n'ai que le respect envers le Burkina Faso. C'est des travailleurs. Il y a 6 millions de Burkinabés en Côte d'Ivoire. Moussami, ala yoromina, Ibrahim Blakouroube Bo, Kabe Abidjan Kele. Eni alati mo ngo ko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eni alati alabe son e ka se Abidjan. Mo meka e ka jamana kono de mo ni fi million wor balo kebo kele. E mo do aw tegele alala. Est-ce que aw be ala don? Est-ce que aw ye Qur'an kala? Ne be ala deli ala ka to ko Qur'an kala. Parce que na ye Qur'an kala. Masami ala be dunya fitin min da aw maula. Aba don afoko ala te korbo mo shife. Ala ta yere soso.
ala ta yɛrɛ sɔsɔ mɔgɔ min y'a den ma fisa biri layi ka hinɛ e la k'e b'o kɛlɛ e bɛ so la cogo jumɛn i tɛ se ka so la o e ma ye balimaya la mɔgɔ min bɛ ɲa bɛɛ ma n'i ko k'i bɛ wuli o kɔ ala b'i bɔ k'i bin k'i kili ci bɛɛ ɲɛna a tɛ se ka kɛ o ala t'a yɛrɛ sɔsɔ o ala de t'a yɛrɛ sɔsɔ e se k'a fɔ ko hɔn ko ala k'o falen e ye sora la o tɛ se ka kɛ o ala tɛ sɔn o ma ala ko ni bunadamaden ko hɔn k'ale b'a segin adamaden ma siɲɛ 10 masa min ala ye Abidjan bɛ ka hinɛ e fa jamana la depuis e ma wolo e yɛrɛ ba ma furu yɛrɛ ta maman n'est même pas été mariée toi tu es un bâtard un bâtard k'e bɛna k'e bɛ kɛlɛ kɛ Abidjan fɛ et tu n'as même pas honte tu fais tous ces grandes bouches un gueulard fainéant peureux toi tu es un lâche un jeune comme toi si tu es autant compétent pourquoi tu ne viens pas dans les urnes? Il faut venir montrer votre compétence dans les urnes. C'est tellement facile. Ka marfata koda jamana kono de kunkolo la ki sigi ni ishi ki be mo conseiller pour donner des leçons aux gens et ni bache ni marfate ebolo quelle place on va te donner pour donner des discours à quelqu'un? Toi tu peux donner des lectures à quelqu'un? Quelle expérience que toi tu as vécu? Espèce de voleur. Hein? Oui, sûrement tu vas devenir aimable par la force. Poutine est aimé en Russie. C'est pas parce que les gens l'aiment, c'est parce qu'il assassine les gens. Hitler était aimé. C'est pas parce qu'il était aimable, c'est parce qu'il assassinait les gens. Les dictateurs au monde ont été toujours aimés au monde. Pourquoi? Parce que les gens ont peur de eux. Parce que quand tu fais d'autrement, tu seras assassiné. Personne ne t'aime au Burkina Faso. Ils ont peur de toi. Parce que tu les assassines. Et faut dire à tes moluas, qu'est-ce qu'Ibrahim Traoré vient de faire? Kabe Moro Blakataka Abidjan. Ko Ivoirien Mounoumé Abidjan. Koulouka War Fragnon, Kako dans les co-patriotes. Les Ivoiriens, les Burkinabés qui sont en Côte d'Ivoire. Ils veulent que et faire de l'argent, mis l'argent ensemble, pour soutenir le pays. Les Burkinabés de la Côte d'Ivoire m'ont appelé. Tu sais que les Burkinabés m'aiment beaucoup. Hein. Ils disent que Dante, tu es la seule personne qui a écouté au Burkina. Parce que tu as dit la vérité. Tu nous as avertissé ici. On ne t'a pas écouté. Vraiment, tu as raison. Je les ai dit que c'était un bandit. On ne m'a pas compris. Moi et Yabré là, Yabré m'envoie tous les messages. Yabré, c'est un vrai patriote. Vous n'avez pas un patron plus que Yabré. C'est pour ça que j'ai pris le ciel que Yabré l'enlève ses délinquants et organise élection pour que le Burkina puisse avoir de légitimité enfin. Et je dis bien enfin, pour que ce beau pays puisse être jaloux comme mon pays, d'être jaloux de ses voisins. C'est tout ce que je demande. Il faut seulement être jaloux de vos voisins. C'est tout. Cela n'est pas difficile. Hein. Il faut cesser de battre les gens. Il faut essayer de les répliquer. C'est tout. La vraie manière de se venger, c'est d'être un homme de succès. C'est la vengeance la plus meilleure au monde. Ouais. C'est la vengeance la plus meilleure au monde. Ni me feka moko poka binka klichi. Ibe resili. Ni arama de onyi resile inyela. Oka chani be wari mirula. Oka chani be sanu mirula. Oka chani jama mirula. C'est la meilleure vengeance. Donc moi je dis au peuple burkinabé, il faut cesser de battre les gens. Il faut devenir des succès. Le succès, le résultat du succès, c'est l'arme le plus puissante au monde. C'est ce que les Américains ont fait avec les Anglais. Les Anglais ont colonisé les Américains. Les Américains, en 1700, ils ont pris leur destin en main. Et aujourd'hui, l'Amérique est le pays le plus puissant au monde et les Anglais viennent aux États-Unis pour chercher de l'argent. C'est le succès. C'est le succès qui est l'arme le plus puissant au monde. Le résultat du succès, ce ne peut pas être dénié. Succès est comme une clé. Il sait qu'il n'y a qu'à. Donc, il faut devenir un pays de succès au lieu de s'attaquer aux gens. Les barbares n'ont pas de place au monde. Si les barbares avaient du place au monde, Saka Zulu n'allait pas partir quelque part. Il allait rester pour diriger Sud-Afrique.
La barbarie n'a pas de place. Si la barbarie avait de place, les Noirs des États-Unis n'allont jamais avoir de l'opportunité aux États-Unis. Les Blancs ont essayé ici, ça n'a pas marché. Il n'y a pas de place pour des barbares. Même le pays le plus puissant avec des armes nucléaires ne peut pas continuer à faire la barbarie. Aux États-Unis, les Noirs n'avaient même pas le droit de rester dans la même classe comme les Blancs. Aujourd'hui, les Noirs marient les femmes blanches et ils travaillent et ils préparent pour eux, ils mangent. Aujourd'hui, les femmes blanches donnent leur vie pour rester avec un homme noir. À l'époque, aux États-Unis, ni farafin ni tobu kunduna asasser kelen kono farafin ni bokara kalama be mineka faga. La barbarie n'a jamais fait sourire quelqu'un au monde. Il faut devenir un homme de succès. Il faut regarder ce qui se passe au Ghana. Est-ce que Ghana a un président militaire? S'il a un président militaire, il faut vous faire un président militaire. C'est la clé de la réussite. Et si ce n'est pas le cas, est-ce que Ghana est un pays qui est bien au moins plus que le Burkina? Et si la réponse est oui, il faut les copier. Ce n'est rien de grave de copier, si c'est bon. Montre-moi tes amis, je prédicterai votre avenir. Ça, c'est un combat plus facile que cette barbarie. Vous n'êtes pas des animaux. La Côte d'Ivoire, c'est votre voisin. Il y a quoi de bon là-bas? Il faut répliquer chez vous. Est-ce que le président était militaire? Non. Si c'était militaire, faites-vous un militaire. Peut-être c'est la clé de la réussite. Mais si ce n'est pas le cas, il faut vous faire un président qui n'est pas militaire. C'est la clé de réussite. Il faut copier vos voisins. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Voilà un pays de grands hommes qui passent tout leur temps, on dirait des animaux, comme mon pays. Regarde le Mali, même bêtise. Même bêtise. Il faut que mais il faut qu'on se respecte. Donc Ibrahim Traoré a un Morichi, Kata Burkina Faso, et Kata et les Côte d'Ivoire. Ko Uluka War Fanonka, Koko Dalema, Ko Ulu est souverain. Les Burkinabés de la Côte d'Ivoire m'ont appelé et ils m'ont dit ce que Dante, il faut sortir pour dire à ces imbéciles-là qu'ils n'ont pas d'argent pour lui. L'argent qu'ils ont là, au Burkina Faso, en Côte d'Ivoire, c'est l'argent de Alassane Ouattara et les Ivoiriens. Donc, il n'a qu'à avoir un peu de respect pour lui. Ibrahim Traoré, toi, tu n'as pas honte de demander aux Burkinabés qui sont en Côte d'Ivoire de te donner l'argent? Ça ne va pas chez toi. Ils ne vont pas te donner l'argent. C'est l'argent de la Côte d'Ivoire qui sont dans leur paquet. Ce que tu peux faire là, si tu as gros cœur d'après les Ivoiriens, moi j'ai fait 4 ans en Côte d'Ivoire. Je connais les Ivoiriens. Les Ivoiriens ont des gros cœurs. Si tu as gros cœur là, il faut envoyer vos cargos que vous avez payés avec la Russie là, les véhicules Janger sale là. Il faut aller prendre les 6 millions de Burkinabés et amener chez toi là-bas. Si tu as gros cœur. Comme tu dis que l'économie du Burkina monte en puissance, tu dis que vous avez dépassé toutes les statistiques au monde. Mais il faut amener ta famille chez toi. Il faut amener les Burkinabés, il faut venir les chercher. Voilà un bandit qui ne fait que quémander, qui veut jouer les héros devant les tribunaux, devant les tribunes, et tu vas demander l'argent à ces peuples dignes burkinabés qui sont en Côte d'Ivoire pour te donner l'argent des Ivoiriens. Non. Non. Voilà. C'est l'argent des Ivoiriens. Tiens, bandit. Les militaires qui se opposent au pouvoir, c'est des vagabonds. Vous êtes tous des vagabonds et vous allez tous mal finir. Vous allez tous mal finir et ça va se passer devant Dieu et le monde. Parce que qui sera élu par le couteau sera enlevé par le couteau. Vous avez mis en place avec force, avec mensonge. Vous allez être dégagé avec la vitesse. Donc je demande à Binadjara, mais Binadjara Wuli, Kamoudjedina Wuli,
masami ala ka yara yagali wele ka Amadou Koufa wele ka FLA wele ou ka Mali bloqué ou ka Mali aéroport ta ka mine avion te do avion te bo ka safla bemine kele ou ka Mali donda na boda ou ka bemine. Ils n'ont qu'à faire leur déclaration du pouvoir et tous les Maliens seront avec vous. C'est ce que les Maliens veulent que vous fassiez. C'est très très important. Il faut que Moudjirimi ngani ko telia avion kana do Mali aéroport kono ka aéroport ta ka datu ka safla datu ou ka bemine ou ka na kati kono ka surasi vagabonde nou ka befaga masami ala ku chiala tunu. On ne veut pas les militaires maliens faut voir Dieu ne do ha e kala ya mon frère nga ke beyana ha mon frère nga ke beyana. Netanyahu quand elle est sortie tu n'as pas aimé Netanyahu mais est-ce qu'elle a dit la vérité ou elle a menti? Imam aussi kele ou la ka faka galontre ou chité mo sa ka galontre parce que Assimi Goïta tele no malien gele la ka kala ka Mali surasi sigle ko ni be kala fa jamana yana ah ibaro la ko Mali surasi fuari sa la ilaha illallah e maro Mali surasi fuari e may mujirina na ka babini me boku klichi fube bole fuaru do e papa ni mama de unale ku taku ulado fenetri fe musami ala demseni mununga bara ezwemi e gerena à cause de leur affilié familial pour que ça duni soro yele ka logement social ou soro buta ku ka surasi sankelen sans flop logement social ou duma o ma dire ka surasi akanu de pala ou dan domina ou ba kere pour que ça ka warning soro yele warmi yele te war bay donc ni olu black ta kere ka ma bi bakola kapi olu de be korwani to la ka kay général ni fonyi général organisé général autoproclamé au résultat fleni malien ngome bo kan ne fonyana an bora ka mumme Mamadou Ba masami ala nouvelle min tira ama ko risilaka avion militaire anana Assimi Goïta ta kunu soro ki dugu ka bo Mali dafe ka skorteni sokuye donc masami ala traka malien don to amisara malien dona ma fefo malien donye parce que atero malien dona o wari fen des milliards et des milliards au début de Poutine ma pour que ça escorter c'est du service de tout avec Saradi foutait c'est pas parce que Poutine l'aime Poutine s'emballe de lui premier mounier Richila warti wuri be les oligarques sécurité compagnie be bo yefo masami ala ni avion ou ba glan ka peinture na foko Poutine reta alors que Poutine tate ou kla ka sokyo black kono na foko Wagner bubulu to na de mo le be Richila war bubulu amo be America war bubulu compagnie de transport de bubulu donc be ni compagnie de transport ne sara nous takataka nous avec mo kono ko comme si Poutine ne be ka ni ken non Poutine c'est un homme d'affaires. Si tu as l'argent, si tu as l'or pour lui, tu peux te donner de l'or. Vous allez faire de l'affaire. N'importe quelle personne peut faire affaire avec n'importe quel président. C'est la procédure. Il veut l'électricité, il veut invitation, il veut l'électricité, il veut le programme, il veut l'agenda là. L'agenda, c'est là. Tu viens, tu expliques votre problème, votre affaire. Ce n'est rien de diabolique. Voilà. Il veut faire l'Amérique président, il veut l'électricité, il veut visiter confort. Ça va aller au process, le process qui est mais il va accepter, il va être président, il va t'accueillir comme n'importe quelle personne. Il n'y a rien de diabolique. Donc, nous service influent. Avec Saradi, Malien Donga impôt le mettre à Donina. Masami Alaye pour seulement essayer de créer de l'amalgame. Il ne faut pas être distracté. Le Mali n'a pas d'argent. Cette délinquant ne peut rien faire pour le Mali. Je demande à Moudjidine, fils Abri, là, il n'a qu'à faire tout pour prendre le contrôle total du Mali. Tout de suite, c'est très important. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Until next time. Ciao, Kambe. La kanga jamana kanda. Allah,